The IDF is operating based on principles of distinction. Anga finitigilakaw be baara kɛ ni danfarali de sarasoya yɛrɛ mago ani dalakɛɲɛni ɲɔgɔn ma k'u jigida fɛn saba kan yaasa an ka se k'an ka saradaso laɲini sɔrɔ o kosɔn an ka wulikajɔ fɔlɔ nin dɔgɔkun saba laban ninnu kɔnɔna la o ye mɔgɔ minnu ni u bɛ farati kɔnɔ olu labɔ o yɔrɔ ninnu na. To evacuate people from harm's way. We've been encouraging people through text messages. An ye weleweleda kɛ mɔgɔw ye ni telefɔni bataki siraw ye ani telefɔni weleweleli kumaw ye ani kumakan bilali ye telefɔni fɛ ani ka kumakan sɛbɛ k'a fili ka bɔ sanfɛla la ka jugu ma ka weleweleda kɛ u ye ani k'a f'u ɲɛna u ka bɔ kɛlɛkɛyɔrɔw la. O yɔrɔ ninnu de la Hamas jɛkulu bɛ a ka baara kɛ Gaza ale kɛɲɛ yanfan na. Aw kan ka bɔ yen ka taa worodugu yanfan na. Worodugu yanfan farati tɛ o yɔrɔ la, kɛlɛ tɛ worodugu yanfan na. Wa an y'o de kɛ. An y'a kɔlɔsi k'a fɔ mɔgɔ caman de wulila ka bɔ o yɔrɔ la mun bɛ taga fo mɔgɔ miliyɔn 1 na Gaza kɛɲɛ yanfan la k'u ɲɛsin worodugu yanfan ma yaasa u ka se ka kisi. To south, they actually launched RPG attack and mortar attack against the road itself, potentially putting people at risk. Farati kɔnɔna la an y'o de fana kɛ bi. U b'a lajɛ ka mɔgɔw koron o yɔrɔ ninnu na k'u bila gɛlɛya kɔnɔna la. O waleya in ye gɛlɛyaba ye an ka saradasolakaw bolo kɛrɛnkɛrɛnlela kɛlɛ kɛli duguba kɔnɔnaw la. An ka laɲini ye ka se ka faso jama ni ko o bɔnɛni k'o dɔgɔya kosɛbɛ an ka larawuli baaraw kɔnɔna la. It is an unfortunate reality of warfare that Nin ye kɛlɛ tiɲɛ gɛlɛn de ye mɛ an kan ka hakili to a la k'a fɔ an ma nin kɛlɛ in laɲini. An tun b'a boloda k'a fɔ an bɛna kɛlɛ kɛ fo k'a fɔ ko bani sirala bɛ se k'a fɔ ko kɛlɛ bɛ da jɛn a bolo. Ka d'a kan an bɛ baara kɛ ni k'a to an hakili la ko Hamas jɛkulu a tɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ ni anw ye. U ye ninjuguya wale mun kɛ ni a ka ca ni mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 400 ye k'u bɔnɛ u nin na u binna dɔw kan ka dɔw nin kɛnɛ karababu u la ka dɔw bani sirala jamanadenw minnu ma min u ma bɔ ka dankari u la wa u taara ni bani sirala jamanaden mɔgɔ 240 ye ani jamana wɛrɛ mɔgɔw. Sisan an fana wulila an bɛ fɛ ka a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn k'a fɔ waleya mun kɛra Octobre kalo tile 7 san 2023 yaasa Octobre kalo tile 7 a kana kɛ don ye i n'a fɔ don tɔw nka o kosɔn yaasa Octobre kalo tile 7 a ɲagana wɛrɛ kana kɛ tuguni badabada. But to make sure that October 7th will never ever happen again.